fɛ Mali kɔnɔ yan o kɔni ye laada ye sibiri o sibiri o ye don ye don min ye lafiɲɛ bɔ don ye. Hali na tun y'a sɔrɔ k'a fɔ kiri ni n'o ye Amadu Waya Sanogo ninnu ka kiri ye, o kiri n'a tun taara alamisa tɛmɛnen Amadu Waya Sanogo min san 2012 ale de kɛra Amadu Tumani Ture ka fanga paroni min ye sariyatigɛbaw ye. Nin kiri sariyatigɛbaw o ye kiri jaabi a jalatigɛ u y'o bila bi mars kalo tile 15 bi ntɛnɛndonya in na. Kibaruya minnu sɔrɔla an fɛ o ye k'a fɔ nin kiri in daminɛna kabili san 2016 o senfɛ o tun ye kiri in donni ka taa n'a ye Sikaso min ye alamisa tɛmɛnen ye. Maa minnu bɛ n'olu kɛra mɔgɔ jɛnɛjalenw ye i n'a fɔ sɔrɔlasi fugulanbilemantigi minnu bɛ n'olu somɔgɔw fagara ni fugulan binkɛnɛnamaw n'o y'an ka jamana sɔrɔlasi fugulan binkɛnɛnama tɔw minnu tun ye Amadu Tumani Ture ka fanga in baron k'a minɛ k'i sigi n'a ye. O mɔgɔ minnu bɛ n'u somɔgɔw fagaliko kuma fɔra ko a fɔra k'a fɔ olu o diɲɛna k'a fɔ k'u yafara bɛn ko dɔw tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ n'o de ye an ka kiri an ka kɛ jibɔnen ye, nin ko in ka kɛ jibɔnen ye u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye sɔrɔlasi fugulanbilemantigiw olu somɔgɔw ani Amadu Aya Sanogo o fɛnmaw ni ɲɔgɔn cɛ. Karamɔgɔ Seku Umaru Konare n'ale ye Amadu Aya Sanogo lafasaba dɔ ye kiritigɛ kiribulon kɔnɔ. Ale ko min ye damakasikɛba ye k'a fɔ ko jamana ka ale ka hakɛw seg'a ma wala min ye tɔɲɔni se ale ma jamana ka olu ɲange n'olu laban k'u yafara ko ka nin kɛ jibɔnen ye a mana kɛ bɛnkan sugu o sugu ye sa k'o bɛɛ kiri tɔ tigɛli k'o b'a nɔgɔya i n'a fɔ Seku Umaru Konare y'a jira cogo min. O bɛnkan in min kɛra sɔrɔlasi fugulanbilemantigi minnu n'olu fatura kɛlɛ senfɛ n'o ye sɔrɔlasi tɔw ani Amadu Tumani Ture ale jɛɲɔgɔn sɔrɔlasi fugulanbilemantigi minnu bɛ n'olu tun ye ale yɛrɛ lafasaba ye wa n'a yɛrɛ tun ni olu ye jamana finitigi sugu kelenw ye. Ale fɛma dɔw bɛ olu de y'a jira k'a fɔ Aya ninnu ye Amadu Aya Sanogo ninnu ye Amadu Tumani Ture ka fanga paroni min kɛ olu fana tun nana k'u bɛ olu ka fanga minɛ. O de senfɛ minɛli dɔw kɛra olu ka maa dɔw minɛna o mɔndaw ninnu olu ka furuba faliko kuma tun fɔra ko o fugulanbilemantigi ninnu olu ni Aya nɔfɛmɔgɔw ko bɛn u ye cɛfɔ ni kanbɛn dɔ tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ. O kɛra yanni alamisa tɛmɛnen o kiri bi sigi. A bɛ fɔ mɔgɔ minnu ma ko parti civiliw ani gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye jamana marabaaw ye. A fɔra k'a fɔ minnu bɛ n'u somɔgɔw jɛnɛjara ko jamana na diɲɛ ka fɛn d'u ma jigilatigɛ ni kɔlɔlɔ min y'u sɔrɔ ko jamana na sarali kɛ ni nafolo ye. A bɛ fɔ min ma nazarakan na ko dédommagement financier. Fugulanbilentigi minnu n'olu fagara olu somɔgɔ dɔw ko jamana na diɲɛ k'olu dɔw ta komi fa tun ye u bɔra mɔgɔ minnu na n'o fagara o tun ye jamana ka foroba baarakɛlaw ye ko jɛnna kɛ mɔgɔ minnu bɔra u ma ko fɔlen ninnu na jamana na jɛ k'u ta k'u dɔw fana fara jamana foroba cakɛlaw kan. Ani fana san 2019 jamana in jɛra ka sariya dɔw ta n'o de ye magotoli sariya ye. A bɛ fɔ minnu ma ko loi d'amnistie dansago ni wale cɛjuguba minnu dɔw kɛra san 2012 o san 2012 damatɛmɛ wale dɔw kɛra murutili kɛbaw fɛ jamana kɔrɔn fɛ ko ka jɛn a dɔw ka yafu ma k'u mago to o sariya min taara a bɛ fɔ de ma ko loi d'amnistie. Maa minɛlen dɔw ka sabu kɛ u ka baara jugu ye kɔrɔn fɛ ani jamana kɔnɔ ko malidenw ka ji bɔn ni ɲɔgɔn cɛ u ka yafa ɲɔgɔn ma u ka ɲɔgɔn hakɛto. O sariya in a bɛ fɔ de ma ko loi d'entente nationale ka ko bɔ kiriko la ka na jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u ka nin ko in fɔ ka ban k'a bila ten. O siratigɛ la sa min bɛ kiribulon na n'o bɛ jamana ka hakɛ ɲini n'o ye procureur général ye ale tun y'a laɲini k'a fɔ nin kiri min bɛ senna o nɔminɛli kiri ko ka ko bila ten minnu nɔminɛna ko ka yafu ma ka ko dabila. O ko bi ntɛnɛndonya na sa o de kan ka kɛ yala laɲini minnu fɔra o laɲini ninnu bɛna sabati wa. Manjalagelen ninnu kɔni minnu y'u ka matarafabaw ye olu ko an jigi ma tiɲɛ tuma dɔ la bi an ka maa minnu minɛlen ninnu yafa na k'u ma
o kuma de sorolo da alamisa tɛmɛnen ɲinan ye a san kɔnɔntɔn ye nin kiritigɛ in bɛ sen na yala o bɛna nɔ bila wa a y'a n'a nɔfɛmɔgɔw na bila ka taa so wa ka diɲɛ u ma wa u b'a la kiri ni ɲangi de bɛɛ sigi bɛ bi ntɛnɛndonya na komi kiri in kan a ko kan ka tuma dɔ la a ko kan ka fori bi o kow de bɛ sen na min ye karamɔgɔ Sheikh Umaru Kunare n'ale Amadu Aya lafasabaw ye u bɔlen kiri kɛnɛ kan kunnafonilazilaw gɛrɛla la min sɔrɔla daw filɛ an bɛ se ka bɔ ni min ye c'est que kiri daminɛnen bi sɔgɔmada in na mɔgɔ mɔgɔ kun nɔ minɛnen u bɛɛ tun bɛ yan mɔgɔ minnu n'a bɛ f'u ma parti civil n'olu de ka mɔgɔw bɔnɛna ko in na u ka avocat bɛɛ tun bɛ yan mɔgɔ minnu ye parti civil ye u ka avocat ye kuma ta k'a jira k'a fɔ olu y'u sen bɔ kiri la ka sababu kɛ olu tun bɛ min nɔfɛ u y'o sɔrɔ u y'o papier signé ni gouvernement ye o papier versera dossier kɔnɔ juge tɛgɛ kɔnɔ a dira anw ɲɛna fɛn min ye mɔgɔ nɔ minɛnenw ye procureur général n'o ye o de bɛ mɔgɔ nɔ minɛ ani anw yɛrɛ n'anw ye accusé u ka défenseur ye anw y'a décidé k'a demander cour fɛ ko ka loi d'entente nationale appliquée o loi d'entente nationale bɛ mun fɔ ko 2012 crise kɔnɔna na maa ye crime kɛ kojugu kɛ ko n'i kun nɔ minɛnen don i nɔ ka bila a ka kɛ i n'a fɔ foyi ma kɛ yafa kɛlen don i ma o de décision taara o ɲini cour fɛ procureur général y'o ɲini cogo min na anw yɛrɛ fana y'o ɲini ten wa hali parti civil minnu y'u ka indemnisation sɔrɔ ka ban olu o protocole kɔnɔ o loi kelen de viselen don a kɔnɔ donc o kuma kɛra o kan cour y'a décidé a bɛna taa ka jaabi di o kan. mais ministre public ko procureur ko k'ale ma sɔn o sariya in ma dɛ. a ma fɔ a ko k'a sɔnna a y'o de fɔ. mais a ko ko ale tɛ se ka nɔminali bɔ ninnu kan pewu ale tɛ se k'o fɔ. non ale tɛ se parce que cour de b'a fɔ ko k'a bila ko ka nɔminɛli bila mais ale yɛrɛ min filɛ nin ye ale y'a bila a y'a ɲini cour fɛ cour ka nɔminɛli dabila. nka muso dɔ nana kuma bi o bɛ ɲini ka na i sen don. an t'o muso dɔn yɛrɛ a tɔgɔ tɛ dossier kɔnɔ a ma ɲininka. donc a ma jɛ dɛ. a ka taa sariya b'a bolo a bɛ se ka taa ka ko kɛ cogo min a k'a kɛ ten mais nin dossier la a tɛ se ka lamɛn. ɲana min ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ye olu ye an mansaw de ye i b'a sɔrɔ aw ye kuma in mɛn kuma in tɛ fɛn wɛrɛ ye sɔrɔlasi minnu n'u ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga paro nka u ma wuli ka k'u ma ten jamakulu dɔ de wulila k'a fɔ i bɛ ka a ka fanga in tako filanan in tasira kɛcogo mara kɛcogo olu murutira o murutiri nana jamana in bila lahalaya dɔ la o kɛra Ibrahim Boubacar Keita ka fanga in mafiyɛlɛli sabu ye o de senfɛ sa sɔrɔlasikulu dɔ wulila ka i bɛ ka minɛ k'a fɔ k'u y'a ka fanga minɛ ka karaba Ibrahim Boubacar Keita ka ɲɛ fanga kɔ jamana in a wasadenw a ko ci fɔlɔ ko wasadenw bɔ wasadenya na n'o ye députéw ye ka tila ka diɲɛ k'i bolonɔbila kɛ sɛbɛn na k'a fɔ ko ale diɲɛna ko ka fanga bila a y'o kɛ waati min ni ala ye an ka dɔnkibaru nata ninnu jira n'an bɛ hakilajigin kɛ i bɛ ka ye kuma min fɔ o kɔfɛ sɔrɔlasiw minnu n'olu ye fanga ta a fɔra k'a fɔ olu ka ɲɛmɔgɔ tɛ maa wɛrɛ ye o ye Asimu Goyita de ye o Asimu Goyita in fanga in min n'o ye furancɛ fanga kalifali min bɛ a la n'ale ye bandaw o fana ye sɔrɔlasi cɛkɔrɔ ye ale y'u ka dangan ye nka kuma minnu bɛ senna duguduguma na o ye k'a fɔ ko o bandaw yɛrɛ kɔni ale jafilɛlama gansan don ko n'o tɛ ko fanga in bɛ Asimu n'a nɔfɛmɔgɔw de bolo o Asimu ni ka Ibrahim Boubacar Keita to fanga na ale tun ye sɔrɔlasiw ka kolatigɛ ɲɛmɔgɔ dɔ ye fanga in baro ni ale tɔgɔ de bɛ k'a fɔ ale ka ɲɛmaa ye nka sɔrɔlasi denmisɛnninw jalatigi wɛrɛw n'o ye jalatigi dankan wɛrɛ olu b'a la o Asimu Goyita in dɛ ko o k'i kanbɔ fanga nɔfɛ furancɛ fanga in n'o banna ko k'a sɔrɔ o k'a bila mɔgɔw fɛ maa minnu n'olu bɛna fanga ɲini a bɛ fɔ o de ma ko kandida k'i kanbɔ jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ i n'a fɔ bisigi bɛ maa minnu kan n'olu ye Musa Maraw ye n'olu ye Sheikh Modibo Jaraw ye n'olu ye
alo Boubacar Diallo ye ka fara maa caman wɛrɛ kan a fɔra k'a fɔ ŋaniya bɛ ninnu bolo ni sɔrɔlasiw ka furancɛ fanga in fanga fila ni ɲɔgɔn cɛ furancɛ mara o latɛmɛbaw o ɲɛmaa dɔ ye Colonel Asimu Goyita ye. o Asimu ni ko kɔsa in na ni waati laban in na min tun ye Imam Mahamudu Diko tɔgɔlakulu min bɛ yen n'olu ko imam ka kuntilenna n'a ka hakilina n'a fɛla o bɛ se ka lawaleya jamana kɔnɔ cogo min olu ka ko tun dilen don maa min ma n'o yɛrɛ ni imam nɔfɛmɔgɔ tɔw fɔra ɲɔgɔn kɔ bi kosɛbɛ n'o ye Isa Kawujim ye nka bi o Isa Kawujim ale tɔmɔna sɔrɔlasi ninnu fɛ u ye kulu min sigi furancɛ fanga in ka fangalatɛmɛ kɛbaw k'olu sɛnsɛn u bɛ se k'u ka furancɛ fanga in baara kɛ u ye maa dɔw tɔmɔ ale b'o mɔgɔw la bi n'a bɛ f'o ma ko Conseil national de transition ale y'o ɲɛmɔgɔ dankan dɔ ye ale de y'i dasuɲɛ a yɛrɛ ko dasuɲɛ tɛ tuguni koyi a y'a fɔ panpana k'a fɔ ko Colonel Asimu Goyita ko a b'i kanbɔ jamanakuntigiya ɲini na i n'a fɔ ɲɛmaa minnu tɔgɔ fɔ aw ye sisan ka sɔrɔ an balimaw furancɛ fanga in sigi kan a n'a sigikun dɔ ye fɛn min ye ko ka jamana mara laboli furancɛ kɔnɔ ka sugandili kɛ ka sugandiw labɛn maa min n'o bɛna kɛ jamanakuntigi ye olu bi sɔrɔ ka fanga in latɛmɛ olu ma a sariti kan dɔ ye jumɛn ye maa o maa ye o ko latigɛla ye ko e tɛna se k'i kanbɔ ni furancɛ fanga in ban waati maa minnu bɛ sigi k'e tɛna se k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ o ko Isa Kawujim k'ale de y'a fɔ k'a fɔ olu ka cɛbɔ tɛ maa wɛrɛ ye k'o ye Colonel Asimu Goyita ye kuma nin fɔli min kɛra a fɛ a kɛra daga wulila songalama ye sabu mɔgɔ caman fɛ nin t'ale ka kuma ye ani nin fɔli man kan waati tiɲɛ kan fiyewu a kɔni ye nin fɔ fɛn min y'a bila la a kuma ma bɛn mɔgɔw ma dɔw kanbɔ maliden minnu sigi bɛ tunga fɛ olu tɔgɔlakulu ye fila ye min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko CSDM o ɲɛmɔgɔ n'o ye Sheikh Sherif Haidara ye ale y'o kulu ɲɛmɔgɔ ye sibiri tɛmɛnen an ye kunnafonilaselaw wele olu yɛrɛ kɔni fɛ nin tɛ kuma bɛnta ye nin tɛ kuma fɔta yɛrɛ ye dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ nin ye kuma minnu ye nin ye ka jamanadenw kɔrɔ yala u bɛna jɛ n'a ye wa a ko ma kɛ cogo o cogo sa minnu y'u kanbɔ n'o ye Sheikh Sherif Haidara ye ale ye maliden minnu sigi bɛ tunga fɛ olu ka wulikajɔ kulu filanan min bɛ yen n'o ye CSDM ye yala kelen don sawa ani maa wɛrɛ don sawa u ye kuma min fɔ seereya minnu sɔrɔla o kuma fɔlenw na filɛ nin Issa Jim a bɔra ka fɔ olu ka candidat ye ni Asimu Goyita ye candidat ye malien de don a n'a ka kan mɔgɔ si tɛ se ka bali ka kɛ candidat ye n'a ka candidature n'a kɛra ka kɛ sariya kɔnɔ ne yɛrɛ min ye Sherif ye n terikɛ de don ne yɛrɛ bɛ kɛ a ka membre de son équipe de campagne a ka kɛ sariya de kɔnɔ a bɛ min fɔ la sisan n b'a fɔ aw ye k'a fɔ ko fɛn min fɔra ye tiɲɛ tɛ a ma Asimu yɛrɛ ye a ka ca ni kalo kelen yanni o don le 6 ka bolo 6 ma fana kana se bi ma ale ni Asimu ma ɲɔgɔn ye donc wuya fufafu fɛn min ye an bali k'a fɔ ko charte min sɛbɛnnen a fɔra a ka article 9 la ko charte se ka yɛlɛma pas susceptible au changement aux révisions donc ale bɛ se k'a fɔ cogo di k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ se ka ɲina don ka dɛsɛ a kalama ko olu de charte ni dilan non ne b'a fɔ a ye ko charte dilanla an tun bɛ yen on fait partie président minnu nana CEDEAO an tun bɛ yen min fɔra n y'o fɔ bɛɛ y'o mɛn délégation min kɛlen collège min kɛlen ka président choisi ne tun b'a la civil tɔgɔ la ani diaspora tɔgɔ la président badow nana kana serment prêté ngo a y'a prêté charte o de kan ngo n'o m'o kelen min tun nana CNT kɔnɔ a ka association tɔgɔ la min y'a gɛn ka bɔ yen donc fɛn tun min kan ka Issa Jim kan ka gɛn ka bɔ CNT kɔnɔ ne ye lettre sɛbɛn ka di président de CNT k'a fɔ a ye a ka gɛn parce que mun y'a bila yen o y'a bɔ a la ka tɔn na a ye min fɔ diaspora la kɔnna ani basude mankan o ye kumu wɛrɛ ye an tɛmɛn'o kan déjà alors ni an nana ka n'o fɔ kabini le 6 fo bi kana galon da Asimu Goyita kan fɛn ma fo don min dɔrɔn u taara Lomé président fort qui est chargé transition kan ka subi sogoya min na an ka ministre des affaires étrangères question posera kun a ka jaabi kɛra fɛn min ye ça ne les concerne pas ça n'engage que celui qui a dit n t'a fɔ bamanankan min y'a fɔ a y'o ma ɲininka an m'o fɔ a ma fɔ a ye a y'a fɔ a yɛrɛ c'est dans les journaux donc bi point de presse fɛn wɛrɛ ye an ye société civile de veille ni ko sugu nin kɛra an kan ka bɔ kan labɔ ka fɔ ka an ma bɛn a ma a man kan ka kɛ
Issa Jim ye fɛn min kɛ a kan ka bɔ CNT kɔnɔ o ye kelen. Fila a kan ka interpeller justice la i b'a fɔ ko Niger y'a kɛ cogoya min na. PNDS o Yusuf ka parti ye o mɔgɔ fila a tun kɛra gendarme ou Agadez u kɛra dɔ kɔnɔ o fɛn ninnu wulila k'a fɔ ko Yusuf kan ka 3e mandat kɛ n ko u y'o fɔ u y'u interpeller o mɔgɔ fila u condamnera 5 ans de prison avec 3 ans de sursis. Donc o ko kelen de sisan Issa Jim b'a la ka fɛn min kɛ a ye wele-welekan min bila ka charte ni violer c'est une violation grave publiquement ka tila k'a fɔ ko an cɛ de y'a dilan an bɛ se k'a fana a dilan wɛrɛ tuguni ka tila ka Mali hɔrɔnden fɛn o fɛn bi yan maliden fɛn o fɛn bi yan k'an challenge k'a fɔ ko i tɛ se ka ɲina dun ka dɛsɛ a kalama trop c'est trop. Donc an bɛ welekan de bila k'a bila maliyɛnden fɛn ma k'a bila parti politique la k'a bila association na k'a bila CNT la k'a bila gouvernement transition na kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a bila Assimi Goïta ni président Badaw ma u ye ka responsabilité ta sariya ka boli Issa Jim kan a ka bɔ yen a kana ka transition tiɲɛ an bolo fɛn min kan ka kɛ fɛn min ye baara ye o de ye an bɛ se ka élection libre transparente acceptée de tous an b'o de ɲini na sisan ka délai ni respecté. Donc k'a fɔ ko e bɛ wuli k'a fɔ a ɲɛ k'a fɔ ko i bɛna maliden bɛɛ bɛnna fɛn min na k'a kɛ international communauté bɛnna min ma ko u b'an malo o la i b'i jɔ k'a fɔ ko an de ye ni sariya nin bila an bɛ se ka sɔsɔ dugu fosi bɔ a la a jagoramɔkɛ ni zen i bolo y'a jɛ a tɛna kɛ ni ala sɔnna an société civile de veille an tɛna a to c'est-à-dire parti politique n'a ko kɔnɔ olu yɛrɛ t'a la olu yɛrɛ t'a jate mais c'est grave hein aw parti politique aw ye wuli aw M5 ni CEMAS aw ye wuli kan CEMAS a tɛ min ma dɛ aw ye wuli parce que n'aw y'a nin to don o don a bɛ point de presse la don o don a bɛ assemblée la don o don a bɛ kuma kuntan la n'aw ma fɛn kɛ vous serez aussi coupable que Issa Jim ne ka bamanankan jɛlenba tɛ a kuma jɛɲɛna n b'a fɛ ka min fɔ aw ye dɔrɔn a y'a dɔn k'a fɔ ko CSDM on est an ma a tɛ bɛn a ma bi a tɛ bɛn a ma sini an ka point de presse wɛrɛ tɛ fɛn min ye ka bɛɛ hakili lasɔmɛ a ka comportement na gouvernement y'a ka décision ta CNT y'a ka décision ta a ka bɔ CNT kɔnɔ a ka wele sariya fana la pour que a identifier que pourquoi il appelle à l'incitation de la violation de la charte grâce à laquelle il est au CNT. Ambalmao yentunye minu ndafe kulumna Assimi Goïta aki kambo funga nɔfɛ a n'a yɛrɛ man kan koyi k'i kanbɔlen ale k'i kanbɔ funga nɔfɛ ko jamana charte kan minnu ye furancɛ fanga in sigi o ti jɛn n'a ye nka o n'a ta bɛɛ mɔgɔw bɛ yen minnu ye sɔrɔdasiw fɛnma ye olu ka hakilinata ye fɛn min ye o de an bɛ don min na i ko bɛ mandiya tɛ sɔrɔdasiw fɛ ten ka caya jamanadenw fɛ mankutu tiɲɛ walew bɛ taa k'u sɛgɛrɛ nkalonw bɛ da u la mali sɔrɔdasiw bɛ kɛlɛda la jamana kumabɔli la nka ni kɛlɛ daminɛna dɔrɔn hali n'a kɛra sɔrɔ fɛn ye ko mali sɔrɔdasiw ye setigiya sɔrɔ tiɲɛnikɛlaw kan kuma min bi sɔrɔ ka fɔ o ye k'a fɔ mali sɔrɔdasiw u bɛ ka mun fa jamakulu sigilen don sɔrɔdasiw dɛmɛni la u ka baara la tuma dɔ la furancɛ fanga in bɛ se ka fori cogo ɲuman na u ye kunnafoni lasiraw wele madani sangare e tun b'a kɛnɛ kan ka malidenw lakana ani k'u bolofɛnw lakana jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ninnu sigira don min na u ye hôpital jɔ jamana in kɔnɔ ya hôpital militaire jamana in kɔnɔ u ye hélicoptère san jamana kɔnɔ MI 35 u ye 250 véhicules blindés u y'o san ka na n'a ye jamana in kɔnɔ k'a ɲini ka na jamana in kɔnɔ ka jamana in dɛmɛ u ye école nationale de la protection civile u y'o première pierre da pour que jamana bɛ se ka lafiya cogoya min na ka tungo bɔ kɛ kalo 6 kɔnɔ école de guerre u y'o dayɛlɛ mali kɔnɔ yan u tilala ka femme veuve muso minnu bɛ n'u cɛw tanyana kɛlɛkɛcɛ in kɛlɛkɛ kɛnɛ kan u ye 2 milliards 266 millions de francs CFA k'o di olu ma ko u ka se k'u ɲɛji cɛ u cɛw ni sɔngɔ tɛ mais k'a yir'ula k'a fɔ ko jamana in tɛ ɲinɛ u kɔ parce que u binna jamana in de ye u tilala ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ pour que attaque bɛ se ka kɛ jamana in kɔnɔ cogoya minnu na ka olu réduction kɛ n'an y'a ye fanga minnu tɛmɛna diɲɛ don o don an ka dugu dɔ tun bɛ attaquer ninnu nana don min na u ye service bɛɛ bila sen kan service min bɛ se ka communication d'u ma ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka wolomali kɛ ka bɛɛ lajɛlen faamu pour que bingali wale kana na kɛ mali ka bon i tɛ se k'a fɔ bi ko bingali wale tɛ se ka kɛ jamana in kɔnɔ mais min ye mali sɔrɔ bi nin ma diɲɛ jamana si sɔrɔ k'a dugu ma bi terroriste kulu kelen de bɛ wuli ka taa jamanaw kɛlɛ mais a sigiyɔrɔma 7 de jiginna mali kɔnɔ k'u ni da jamana in kɔnɔ k'u bɛ jamana in firi mais mali ko ye ala ko ye mali ko ye mali armée ye ni cɛfiniw bɛ kɛnɛ kan mali tɛ bi an ka ninnu dɛmɛ k'o sankɔrɔta olu y'a kuma kumabaw ye ka se k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna ko wa u ka sɔgɔna ye fɛn min ye mali territoire tongun bɛɛ lajɛlen kan mali
Mali armée bɛ se ka représenter yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ani Mali institution bɛ se ka bila valeur la cogoya min na à travers leur gouvernement ka se k'a yira kɛnɛmamɔgɔw la k'a tun bɛ ko minnu kɛ fɔlɔ Mali to jamana ye bilen a b'a to an n'aw bɛ jɛ teriya la mais an yɛrɛ ka ɲɛnamaya an yɛrɛ b'o décider an yɛrɛ yan an b'an ka cɛfini tabagaw fo k'a yira aw la k'a fɔ kuma o kuma n'a bɛ fɔ jamana in kɔnɔ bi a kana bali aw la dɛ parce que jamana kɔnɔ diɲɛ sariya bɛɛ y'a yira ko ni maa bɛ jamana fɛ ni maa bɛ jamana supporter k'o ye militaires de ye parce que n'i kɛra finitigi tabaga ye fɛn kelen min n'i b'a jate k'o kalan don i kunna fɔlɔ la défense de la patrie o de bɛ armée la diɲɛ mɔgɔ sirannen b'o de ɲɛ parce que u bɛ fɛ ka balo jamana in de la u b'a dɔn ni ninnu ye se sɔrɔ jamana in kɔnɔ o bɛna kumaniyaw ma o kumana Mali jugu minnu bɛ Mali kɔnɔ n'o ye Mali politiciens ye u tɛ nin ko bɛnnen fɛ bi parce que a bɛna boli olu ka ɲɛkumun de kan an kana armée labila cɛsi ye an kana ɲinɛ k'a fɔ k'an cɛw de armée kɔnɔ an faw de bɛ armée kɔnɔ an denw de bɛ armée kɔnɔ ninnu depuis u sigira denmisɛnnin joli joli bɛ ka recruter ka don armée kɔnɔ mais politique jugu sababu la bi u bɛ ka fɛ kɛ komi ninnu bɛ ka sa k'a kɛ komi n'a fɔ maa singaniw de bɛ ka na jamana in kɔnɔ an yɛrɛ dɔw de don ka armée dɛmɛ o kɛra ma wajibi ye ka ni cɛfini tabaw dɛmɛ o kɛra ma wajibi ye n bɛ bɔ kuma na yen ka hakɛto ɲini kuma fɛ an bɛ sigida dugutigi fo ka maire fo ka musokuntigi fo. Madame Keita Kadija Sissogo bɛ bɔ Amdalaye. Ayiwa Madame Keita Kadija Sissogo e bɛ jɔyɔrɔ jumɛn na tɔn in kɔnɔ CDM kɔnɔ. U ka ɲɛmɔgɔ dɔ don ni jamabɔ bɛ an bɛ musow mobiliser k'u labɔ an ka fara ɲɔgɔn kan pour que ka na CDM soutenir quoi. CDM ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye k'an ka porteur d'uniforme soutenir gɛlɛya ni janfa min b'u kan k'o ta ka b'u kan CDM ka laɲini kuma kɔni a ɲana kuma in taga fan kɛra min ye kunnafoni minnu bɛ ka lancer réseaux sociaux kan k'an ka armée lagosi kuma fanba bɛɛ kɛra o de kan. na min ye colonel Assimi Goïta ye n'ale ye furancɛ fanga in ɲɛmɔgɔ danga ye ko ale ma i fɛla fɔ nin a mi kanbɔ koyi o de la kunnafoni fasirila se bondaso jɛnsɛnkɛba minnu bɛ yen n'o ye RFI kunnafoni kɛbaw ye olu ko furancɛ fanga in a charti kan a sigikan ye fɛn min ye a yamariya t'a bolo a se t'a bolo a k'i kanbɔ mɔgɔw yɛrɛw bɛ yen n'o ye denmisɛnw fana ye M5 denmisɛnw ko ni maa ye Asimi ci a k'i kanbɔ k'olu na bɔ bolon fɛ u n'a fɔ panpana k'a fɔ ani boli man kan ani kanbɔli man kan fanga la nin kuma in de bɛ senna Asimi ka kanbɔli la fanga nɔfɛ hali n'a yɛrɛ fo ka se nin yɔrɔ in ma a m'a fɔ cugu wa a yɛrɛ m'a fɔ can. Kulubali